Di aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma. Aw mana kɛ fan o fan, aw b'a dɔn k'a fɔ nin ye aw ka laadala jɛmukan ye min bɛ lase aw ma sibiri o sibiri, ka segin k'a kan karidonyaw fɛ. A tɔgɔ ye ko 7 sur 7. Ale bɛ kunnafonidilaw de wele ka na, u ka na u hakilina di jamana kunkanko kan. Nin dɔgɔkun in kɔnɔ, an b'a dɔn k'a fɔ jamana kunkanko ye min ye, o ye k'a fɔ Côte d'Ivoire ni Mali, a tɔ gɛrɛndɛra ka taa fɛ, ka sababu kɛ kumakan dɔw bɔra, olu kumakanw jaabiw, olu fana dira. O la, an bɛna an yɛrɛ ɲininka, an bɛ bɔ nin ko in da fɛ cogo di? Quelle solution diplomatique ou judiciaire? An kan ka taa n'a ko ye kiiri binakun kan wa, walima a ka kɛ fɔɲɔgɔn sigi ka fɔ ye? An bɛna hakilina miiri kɛ o kan. N'an bɔra yen nɔ, nin dɔgɔkun kelen in kɔnɔ, baara dɔ nundon baaraw kɛra min n'a tɔgɔ dara ko bɛn ni kelenya dɔgɔkun, Semaine nationale de la réconciliation. Nin ko in yɛrɛ, kunnafonidilaw hakilina ye jumɛn ye a kan, ani fana ni jɔn ni jɔnni kan ka bɛn? An bɛna hakilina miiri kɛ o kan. An ka maa welelenw sɔgɔmada in na, Yusuf Sisoko, ale ye journal L'Alternance o maa ɲɛmaaba ye. Yusuf, i ni ɲankuma, foli diyara n ye. K'an barokɛɲɔgɔn fo. A diyara u ye. Ka Renouveau TV ni Renouveau FM, fɛn fɛn sɔgɔlen b'a la ni fɛn fɛn bɛ k'a lajɛ, k'u fo. A diyara u ye. K'an ka techniciens fo. A diyara u ye. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka kuma banda, kuma min ye jamanajɔ kuma ye. Amina yarabi. Kuresi Sise ka bɔ journal Mali Tribune, o ale bɛ bɔ yen nɔ, an bɛ foli d'i ma. Kuresi, ni ɲankuma. Aba, ni sɔgɔma. Nba. Isa Kaba. Oui. Donc foli don, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. A diyara u ye. An bɛ dugawu don k'Ala k'an bɛn ni sababa ye. Amina yarabi. Mamadu Kan ka bɔ arajo Kiledu la. Mamadu, ni ɲankuma. Sa, n b'i fo kosɛbɛ. Foli diyara n ye. N bɛ Yusuf fo, ka Kuresi fo, Janginɛ, régie mɔgɔw, an lajɛbaga n'an lamɛnbagaw. Isa, an bɛ dugawu kɛ toujours, Ala ka jamana ye, Ala ka a basigi. Ami. Jangina, Jangina Jara ka bɔ Peace FM na. N dɔgɔnin, ko bɛ cogo di? Isa, ça va? Ça va, oui. Baasi foyi tɛ yen. Tɔɔrɔ si tɛ yen. Aba, k'i fo. Foli diyara n ye. Ka an barokɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo. U bɛɛ y'i lamɛn. Kan Yusuf Kuresi, ka taa se technicien ni régie ma, u bɛɛ lajɛlen, ka foli di u bɛɛ ma. K'i yɛrɛ fo i ka soli ka bɔ caman na. A diyara n ye. Ouais. I bɛ n kɔrɔkɛ Umaru Mariko, Umaru Cɛfin Mariko, an bɛ foli d'a ma sɔgɔmada in ni kɛnɛ kan. An y'a fɔ k'a fɔ ko an ka babu, olu bɛ tali kɛ min kan, o ye k'a fɔ Mali ni Côte d'Ivoire, a tɔ juru dan ka sababu kɛ kow gɛlɛyara kosɛbɛ. Nka nin dɔgɔkun in kɔnɔ, fɛn dɔ fana kɛra min n'o mankan cayara kosɛbɛ. O bɛ tali kɛ dɔnkili dɔ kan, Ayisa Kɔnɛ ye dɔnkili min da Asimi la, o fana kɛra polémique ba ye. Yusuf, i ye dɔnkili in kibaruya mɛn. Est ce que e ka hakilina ye jumɛn ye Ayisa Kɔnɛ ka dɔnkili in na? Parce que dɔw ko ko a ɲɛna, ko mɔgɔw bɛ fasa da jamana kojugu la, mais Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ, a kɛra nisɔngoyaba ye mɔgɔ caman bolo. Ok Isa, i ka o ɲininkali diyara n ye. Isa, jamana in kɔnɔ sisan, an kan ka kala turu fɛn minnu na, an tɛ kala turu olu la fo a bɛ fɔ min ma tubabukan na fait divers. Souvent, an bɛ importance accordée o de la. Ne furadama y'a fɔ n ko la liberté d'expression la, c'est à dire que c'est une valeur de la démocratie. Donc o kan ka accorder bɛɛ ye. Donc Aïcha Kone ye min kɛ, Aïcha Kone artiste de ye, ale y'a kanu ko Assimi bɛ ka acte minnu poser, ko diyara ale ye, donc a y'a fasa da. Je crois qu'elle est dans son rôle. C'est comme Salif Keita ma Alassane fasa da. Donc maa wɛrɛw ye maa wɛrɛw fasa da n'u ka kow diyar'u ye. Donc ne ka hakili la, nin tɛ polémique ko ye, mais minnu b'a kɛ polémique fana ye, parce que olu fana balo de b'o polémique in na. Il faudrait que u k'o kɛ pour que jamanadenw u k'a dɔn k'a fɔ, parce que en fait nin bɛɛ ye min ye, parce que mankan b'a ni Côte d'Ivoire cɛ. Ni artiste dɔ ye Mali président fasa da, o bɛ kɛ majɛba ye Ivoiriens bolo. Donc o de la, u bɛ ka Aïcha Kone critiquer. Moi, je crois que c'est comme, je me rappelle, en son temps, Mahmoud Dicko ye sortie dɔ kɛ, mɔgɔw y'a critiquer k'a fɔ a ye nin fɔ, a tun man kan ka nin fɔ, a ma nin fɔ. Mais c'est à dire, chacun est libre de donner son opinion, chacun est libre de en tout cas de poser l'acte qui lui semble bon. Donc moi, je crois que Aïcha Kone min kɛ, ne kɔni b'a bila artiste minɛn de kɔnɔ. Assimi ye fɛn de kɛ, fɛn mun diyara ale ye, ale b'a yɛrɛ ye o acte ninnu kɔnɔ, o de la to a y'a fasa da. Moi, je crois que artiste mana fasa da maa la, o kɔni tɛ baasi foyi ye, ne m'a kɛ baasi foyi ye. Et que malien minnu bɛ ka i applaudi, olu ko bon, olu jo dɔn. Ivoirien minnu fana bɛ ka critiquer, peut-être olu jo dɔn, parce que o y'olu ka faamuyali ye. Maintenant, yɔrɔ min, yɔrɔnin min, peut-être n bɛ se ka sɔnni turu a la dɔɔni, parce que j'aurais appris, je ne sais pas si c'est vrai, ko Assimi y'a wele peut-être téléphone la. N'o de kɔni kɛra, o kɔni ye erreur ye, parce que je crois que artistes ma n'u ka ko, c'est comme les activistes, les Kémi Seba, les Franklin et les Yams, Nathalie Yams. Donc je crois que, est-ce que mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ fasa da n'i ma au moins hali a tigi wele? Non, a y'a ka baara, c'est à dire que moi, je crois que n'i cédera o nin fɛn ninnu na, o kɔrɔ ye de, en quelque sorte, e fana tu, c'est à dire que fɛn dɔw bɛ yen, i bɛ ka i bɛ sɔn olu ma quoi. Parce que pour moi, a ye acte dɔ de poser, e y'a posé i ka jamana de kɔnɔ, i y'a posé i ka jamanadenw de ye, mɔgɔ wɛrɛ, jamana wɛrɛ denw sera tilala ka o diyar'u ye. Je crois que n'u ye fasa da, i man kan ka, i ne cède pas à ça quoi. Donc vraiment, n'o kɔni kɛra, o kɔni erreur de la part de Assimi. Mamadu Kane, an bɛ niveau min na i komi bi, imaginez artiste malien dɔ tun ka Alassane Dramane Ouattara fasa da, i b'a fɔ ko Aïcha Kone y'a da timing kɔnɔ. Bon, Issa, i ka ɲininkali ka ɲi kosɛbɛ, sauf que tout le monde n'est pas Aïcha Koné, quoi. O ye tiɲɛ. Voilà, donc 45 ans de carrière, le 7 août, a ye a ka 45 ans fêté. San 45 Voilà, carrière. Voilà, palais de congrès là, je crois que Laurent Gbagbo yɛrɛ taara. Kɛra Côte d'Ivoire ka indépendance célébration don yɛrɛ ye. Donc c'est un artiste d'envergure. O la yanga dira Qui a aussi une position politique. Oui, elle est panafricaniste, Issa. An bɛ mɔgɔ hakili lajigin 2002 kɛlɛ la, elle a soutenu ouvertement Laurent Gbagbo. Alassane nana fanga la, a taara Guinée Conakry, a ye san 10 kɛ yen nɔ. A yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na, il a fallu que Dominique Ouattara yɛrɛ k'a fɔ a ye k'a ka segin ka na a faso la, ko problème foyi tɛ yen, a ka segin ka taa Côte d'Ivoire. Donc elle est claire, a ko ko ale tɛ jɔnya, a tɛ jɔnya fɛ, a tɛ jɔnya wale fɛ. Assimi bɛ sira min kan, Youssouf y'a fɔ, ale b'o soutenir. C'est un encouragement k'a fɔ a ye k'a kana reculer. Moi, je crois que le message est très fort. I ko ko ni artiste malien dɔ tun y'a fasa da, bon, je crois que le contexte est différent. Et le contexte est différent parce qu'aujourd'hui, comment dire, Salif, Alassane Dramane Ouattara aime naturellement Salif Keita. Ɔ, a y'a invité de ka taa fana ka wari d'a ma, et puis on a bɛɛ ye fɛn su, a y'a fasa da. Mais ça, c'est spontané, Aïcha Koné l'a dit. Ani Assimi tɛ ɲɔgɔn kalama, etc. A diyara a ye, a ko i jɔ n ka dɔnkili dɔ da nin cɛba in na. Donc kow kɛra ten de. Moi, je crois que Youssouf a fɔ cogoya min na, an k'a bila minɛn kɔnɔ. Artisiya minɛn kɔnɔ. Artisiya minɛn kɔnɔ. Et moi, personnellement, sur un plan personnel, je crois que c'est bien parce que ça veut dire que u bɛ combat min na, mɔgɔw b'u u jateminɛ et puis u ka continuer. Aïcha Koné, n y'a fɔ cogoya min na, sa voix porte. N'i y'a ye a kuma cayara, parce que l'artiste s'appelle Aïcha Koné. Voilà, Aïcha Koné de don, tête d'affiche de don. Sinon Assimi fasa caman dara minɛ. Oui, mais ale ta de bɛ bila, yanga bɛ d'ale ma quoi, parce que Aïcha Koné, c'est une Malienne d'une certaine manière. A k'a mamuso de bɔra Sikaso. Sikaso, oui. Donc Mali ka d'a ye, donc peut-être a ɲɛ bɛ kow la cogoya min na, a b'a fɔ i jɔ n ka n ka ninnu jukɔrɔma don don, et puis ale tɛ ale k'a ta tɛ politique ko ye. Donc moi, je crois que je rejoins Youssouf à ce niveau là, an kana bila politique minɛn kɔnɔ. Elle a voulu à un moment donné dédier une chanson à Assimi Goïta, a y'a kɛ, tant mieux, moi je la félicite pour ça. Kureshi. Oui. Bon, et merci pour la question. C'est-à-dire, ne bɛ mun fɔ dɔrɔn, Aïcha Koné ma Assimi fasa da k'a ye Ivoirien 49 minɛ, quoi. Un. De deux, Aïcha Koné ye dɔnkili min da, i b'a dɔn ni dɔnkili ma daminɛ bi, nin dilanni ma daminɛ Ivoirien minɛnen kɔfɛ. C'est-à-dire, ni c'est un, ça a été travaillé. Nin tɛ bi ye, quoi. Est-ce que y'a faamu? Donc n'i ka artiste mana a ka fɛn programmer, a bɔ wagati, parce que dɔnkili in bɔ wagati n'a da wagati tɛ kelen ye. Il faut que les gens comprennent. A ma Assimi fasa da ko Assimi ne s'entend pas avec la Côte d'Ivoire. Puisque n'i ye Assimi Goïta lajɛ, i b'a ye soutien min bɛ Assimi la, les gens l'admirent plus à l'extérieur du Mali ka tɛmɛ hali Mali kan. Puisque il est un porte, Assimi bɛ fɛn dɔ de porter, fɛn dɔ de ɲɛnafin bɛ farafinw na. Thomas Sankara, les Jerry Rawlings, u ka ca, quoi, et tous ceux qui ont été panafricanistes, tous ceux qui ont été révolutionnaires. Donc les gens voient tout ça en Assimi Seul. Donc pour dire que ni i ye bi furugufurugu bɔ an ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ, soutien mun yɛrɛ tun bɛ sɔrɔ Assimi la Côte d'Ivoire, i b'a sɔrɔ peut-être i t'o sɔrɔ Oui, a la Mali la. au début, il y avait Voilà, beaucoup de d'activistes soutien, qui voilà, soutenaient. Qui soutenaient, mais N'a ni bɔ- fɛn la corde nationaliste, fɛn a ka jugu kojugu, quoi. C'est-à-dire, c'est très sensible. Donc o de b'a to bi, hali ni Assimi ka di ye, du fait que puisque an ka lecture 49 militaires minɛli kan ani Ivoirien ka lecture a kan kelen tɛ. C'est des gens, i b'a dɔn, armée de don d'abord. Armée de don, c'est une histoire d'armée. Ni se C'est kɛra anw sensible. ka, voilà, très sensible. Nationalisme est sensible d'abord, a fortiori ka se armée fana ma. Donc pour dire que i b'a ye bi, sauf quelques-uns qui pensent qui sont, olu b'a sɔrɔ tu fɛn de fɛ, u ni Alassane Ado- de fɛ. u ni Alassane de tɛ ɲɔgɔn fɛn, quoi, u ni Alassane de tɛ fɛn na vision kelen na. Sinon, en tant que ça touche l'armée, c'est très sensible. Donc Aïcha Koné ka dɔnkili, Assimi, c'est comment dirais-je, fasada de don. Et ce qui est sûr, a kɔni m'a da k'a fɔ ko du fait que a ye 49 militaires minɛ ou bien parce qu'il s'entend pas avec Ado, a m'o fɔ a la. Est-ce que y'a faamu? A ye mun ye, comme nin y'a fɔ cogo min na, kan y'a fɔ cogo min na, c'est elle est, elle a ses positions politiques et panafricanisme, elle a ses visions et liberté expression, farafinya bonyani ni fɛn ninnu. Donc elle voit ça en Assimi, a y'a dɔnkili da, et puis dɔnkili ma préparé bi, ce qu'il faut dire. Est-ce que a bɔ wagati de kɔni kɛra k'a sɔrɔ, puisque ni nin kɛra avant, i b'a ye même les Ivoiriens allaient chanter et danser. N'a kun kɛra après nin fɛn bannen, peut-être une année après, i b'a ye fana, ça allait peut-être être la même chose. Mais a bɔ wagati de kɛra qui a été, qui a posé conflit. Mais Ivoiriens de bɛ se k'u ka appréciation di k'a ma ɲa. Pour nous quand même, i ka i malien ɲɔgɔn fasa dara en tant que malien, président de la transition malienne, moi je pense que c'est aussi une fierté pour le Mali. Janginɛ. Bon, Isa, nin ko in bɛ togoya min na, a ka bila a minɛn kɔnɔ quoi, parce que art de ye fɛn ye bi bi in na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ, n'o bɛ se k'an fara ɲɔgɔn kan. Ne b'a faamu cogoya min na, parce que n'i ye don tɛmɛnenw jateminɛ, i b'a ye hali an ka artiste dɔw tun bɛna concert kɛ Ivoire, i b'a ye u y'a bali. Bon, maintenant, ne bolo, nin fɛn sugu ninnu bɛ se ka kɛ k'an fara ɲɔgɔn kan, mais timing a bɛ se ka bila o kɔnɔna na. I n'a fɔ Kurusi y'a fɔ cogo min na, dɔnkilidala bɛ dɔnkili, a b'a labaara, a n'a bɔ wagati, olu tɛ kelen. Donc i b'a sɔrɔ hali an bɛ dɔnkili caman kunkurun kunkurunninw bɛ bila fɔlɔ, après i b'a sɔrɔ ka a bɛɛ lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Maintenant, ni o bɔra yen nɔ, ne bolo, a ka dɔnkili, a ye mun da, a m'a da k'a fɔ ko Asimi ni Alassane bɛ ɲɔgɔn na, parce que c'est purement, i b'a jateminɛ, a bɛ ka taa Mais ko ni boli kɔnɔntɔn tɛ mɔgɔ min bolo, k'o tɛ se sinbo la, mais est ce que dɔnkili yɛrɛ kɔnɔna? Mais Isa, i b'a dɔn o ye min ye, o ye bi bi in na minnu bɛ bi Mali bɛ taa, Asimi bɛ ka taasira mun ta kɛrɛnkɛrɛnnenya bi, n bɔra ɲɔgɔn bɛɛ la ni farafinnadenw b'u yɛrɛ y'a la. O de la i y'a fɔ ko munna malien dɔ ma Alassane fasa da. Alassane, Isa, an kana ɲɔgɔn nɛgɛn quoi, an kana bi sɛgɛ o la. Alassane tɛ exemple ye, ce ne sont pas des bons exemples. Mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i i bɛ se k'u fasa da k'u ko ka di, i n'a fɔ Salifu y'a da, un battant. Salifu ye maajamunikanw fɔ a ma, i bɛ se k'olu fɔ. Maintenant, n'i ko k'an ka taa n'a ye, kan ye mun fɔ, les Thomas K'a ta i b'a fɔ ko misaliya. Voilà, les John Rawlings, maintenant k'a fɔ i bɛ se ka Mais a y'a ka jamana ɲɛda yɛlɛma dɛ, ça il faut reconnaître. Ayisa, a y'olu yɛlɛma, mais a taabolo tɔ ninnu, olu lajɛ. Mais bi bi in na, est ce que a taabolo tɔ ninnu, farafinw n'a jamana kɔnɔdenw b'u yɛrɛ la, i n'a fɔ Kuresi y'a fɔ, est ce que mɔgɔw b'u yɛrɛ assumer cogo min na? N'i taara Comore, Madagascar, bi bi in na, Asimi tɔgɔ bɛ fan caman k'a sababu kɛ a ka position ye. A ye position mun ta, i b'a jateminɛ, farafinna jamana caman bɛ, jamana ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen bi, u tɛ se k'o ta. Ne bolo, n'i ye Ayisa Kone yɛrɛ ta k'a lajɛ, kan ni mun fɔ, 45 ans de carrière, de carrière, o bɔ Asimi yɛrɛ si la, bɛrɛ bɛ to wa, ou bien fɛn yɛrɛ tɛ sɔrɔ, ou bien maintenant olu ye fɛnw de ye, n'olu y'i fasa da, ne bolo, o ye fierté de ye. Olu ye fɛnw de ye mun n'a bɛ bɛn hadamaden, a bɛ diya i ye quoi. Olu nisɔndiya ninnu, olu tɛ se ka kɛ kojugu ye ne fan fɛ. Maintenant, Ivoirien b'a bila minɛn min kɔnɔ, Ivoirien ka faamu ye, Maliyɛnw b'a bila minɛn min kɔnɔ. Mais ne y'o ɲininkali de kɛ kan na, n ko bi bi an bɛ don min na i komi bi, mɔgɔ dɔ tun ka Ado fasa da nin cogoya la, an kun b'o o tigi minɛ cogo di? N b'o de f'i ye sa, Ado n'est pas un bon exemple. Isa, exemple ɲuman de tɛ, misali ɲuman de tɛ. Hali Ivoirien fɛ, Ado ye misali, n bɛ fɛn o de f'i ye dɔrɔn, a lajɛ dɔrɔn, ne tɛ Ivoirien ye, mais an ka pour an ka kuma fɔ k'a surunya quoi. Maintenant, mɔgɔ min b'u ka jamana constitution tripatouiller, joli b'u bolo la, u bɛna fanga la n'importe comment. Isa, olu tɛ exemple ɲuman ye k'a fɔ ko mɔgɔw b'u yɛrɛ la k'i bɛn'o fasa da Malien, e b'o fasa ni dalilu jumɛn ye? Ayiwa, ayiwa, an bɛ taa ɲɛfɛ, an bɛ taa ɲɛfɛ. An y'a ye k'a fɔ, au delà de o polémique, an y'a ye k'a fɔ ko tɔ gɛlɛyara nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ka sababu kɛ Nigériakaw, olu ka délégation dɔ nana. O délégation ko président Assimi Goïta ye proposition kɛ olu ye ko k'a lajɛ ko ka solution durable ɲini. Mahamadu Kane, o sababuya la, Côte d'Ivoire ka conseil national de sécurité réunion senfɛ, à l'issue de ça, u ye communiqué dɔ bɔ. An ka mɔgɔ ye communiqué jaabi, a communiqué fila, e b'a analyser cogo di? Issa, merci pour la question. C'est-à-dire que Issa, ko dɔ de bɛ yen nɔ, an ka autorités y'a jira ko u bɛ nin affaire in traiter avec la carotte et le bâton. Je m'explique. La carotte, c'est la voie diplomatique. Les portes du dialogue sont toujours ouvertes. C'est-à-dire que sigikafɔ bɛ se ka kɛ toujours. Wa da tɛ tugu mɔgɔ si ye. Il y a même les légitimités traditionnelles. Côte d'Ivoire fan fɛ, olu nana, Faure Gnassingbé, Macky Sall, beaucoup de personnalités. Donc l'option diplomatique reste de mise au mandat tugun. Le bâton, c'est la voie judiciaire. Mais Mamadu, o fila bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. A bɛ taa ɲɔgɔn fɛ, Isa. An bɛ Afrique de, o an tɛ tubabu ye, an ye farafin de ye sa. An ka réalité de b'an bolo. Anw ni Côte d'Ivoire, an bɛɛ de ye kelen ye. N b'a fɔ cogoya min na, nous sommes des pays voisins, nous sommes liés par l'histoire. Donc moi, j'approuve les deux positions, c'est-à-dire que ka affaire judiciarisée déjà, c'est très bien, mais en même temps k'a yira mɔgɔw la, da dɔ fana yɛlɛnnen don, da fila yɛlɛnnen don quoi, da dɔ fana yɛlɛnnen don. Peut-être qu'an bɛ se ka issue diplomatique dɔ sɔrɔ, parce que ce qui est sûr, mɔgɔw b'a fɔ cogoya min na, le temps de la justice étant ce qu'elle est, n'an ko k'an bɛ to o sira kan, moi je crois qu'an bɛ Mais Côte d'Ivoire kaw ko clairement k'anw y'olu ka mɔgɔw ta otage. Très bien, Issa, ni ɲininkali de diyara n ye kosɛbɛ, parce que Issa, tiɲɛ de tɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ, diɲɛ sigira nkalon de kan. Issa, ni affaire in na, depuis a daminɛ na, Alassane Dramane Ouattara et son gouvernement, ils ont mille langues, mille. Affaire daminɛna, u welela, aw ko ko aw t'u dɔn, les militaires là, le 10 juillet, u interpellé l'aéroport là. D'après ce que nos autorités ont dit, toutes nos autorités d'ailleurs, le Choguel Kokalla Maïga, en tout cas, affaires étrangères, u bɛɛ nin kuma kelen de fɔ, chef d'état-major là au niveau de la Côte d'Ivoire, les plus hautes autorités ivoiriennes ont été saisies, k'u t'u dɔn. Après, k'u b'u dɔn. D'accord. Deuxième séquence, et c'était le 3 septembre à Lomé. Je crois que Sarasoro kuma fɔ. Fidèle Sarasoro. Fidèle Sarasoro, ministre, ministre chef de cabinet. Chef, voilà, chef du cabinet de Alassane. A ko ko majɛ dɔw kɛra nin ko in na, manquement dɔw kɛra, la Côte d'Ivoire exprime ses regrets, mais ce qui est sûr, Mali ni Côte d'Ivoire bɛɛ ye kelen, an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, an ka baara kɛ pour que nin situation in qu'elle soit derrière nous. O kuma fɔra. Mais ça, bizarrement, parce que Assimi a dit que ko an fana ka mɔgɔw bɛ yen nɔ, mais hakililajigin kɛ sur ce même plateau, je crois que c'était au mois d'août, n y'a fɔ n ko enjeu dɔ bɛ se ka kɛ fana, an ka mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni mandat d'arrêt dar'u u kama, Karim Keita a n'a tɔw, n ko fana bɛ se ka kɛ enjeu dɔw ye. Mais à l'époque, i b'a dɔn, malien mɔgɔw tɛ mɔgɔ ka an ka faamuyali cogo tɛ kelen. Quand j'ai dit ça à l'époque, moi j'ai pris un temps d'anticipation, une projection kɛ, mɔgɔ caman tun b'a faamuya. Mais aujourd'hui, l'histoire me donne raison, parce que Assimi même l'a dit personnellement, ouvertement. Ni Assimi y'o fɔ, Assimi bɛ ka tiɲɛ de yir'u la, parce que mandat d'arrêt dara mɔgɔ kama, c'est un confrère, moi je l'ai connu quand j'ai débuté à Radio Klédu, Birama Touré, et ala ka disons, n tɛna dugawu don kɛ o cogoya la, mais an t'a kibaruya foyi kalama, mais information caman b'a jira k'a tɛ nin na tuguni, même si n tɛ se ka n tɛgɛ, même si o preuve tɛ n bolo. Mais ce qui est sûr, n'a fɔra ko mandat d'arrêt dara mɔgɔ kan o affaire kama, mɔgɔ faga de kama, ko aw k'o livrer, a y'a ban k'o livrer, sa n'o kuma fɔra, o man ka kɛ baasi ye. O communauté internationale, mobilisation min na bibi la autour de la Côte d'Ivoire, parce que c'est quand même le roi des manipulateurs, Alassane Dramane Ouattara, il est très fort dans la fourberie. Il s'entend dogo kuma kɔfɛ, an bɛ kuma fɔ, kuma bɛ cogoya min na, Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ɲɛna, ale ka kekun diɲɛ bɛɛ de ye, parce que ni affaire kɛra cogoya min na, ils savent qu'ils ont tort, parce que histoire ye mun ye, mun na tiɲɛ tɛ fɔ mɔgɔw ye, ninnu nana mun de kɛ Mali la? Ɲininkali bɛ yen nɔ. Pourquoi ils ont dissimulé leur identité? Pour quelle raison véritablement? Kuma bɛɛ bɛ nin yɔrɔ la. Mais est ce que e fana kan ka olu falen mɔgɔw la, mɔgɔ minnu ni justice b'u nɔfɛ, n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko déstabilisation clairement olu na ni marifa ye? O Maïssa, olu ka dɔnkili diyara n'anw ka dɔnkili ya. Est-ce qu'une âme ivoirienne vaut mieux qu'une âme malienne? C'est quoi le problème? Moi, je comprends pas. Ça doit être tiɲɛ de fɛ. An tɛ galon, an bɛ galon de kan. Galon ye mun ye? Donc, an b'a fɔ k'an mago bɛ an mago bɛ ninnu na aw ka dugukolo sanfɛ, aw y'u d'an ma, aw tɛ sɔn k'olu di. Aw ka minɛ mɔgɔw minɛna, a fɔra ko c'est des mercenaires. Mais c'est quoi un mercenaire? Ninnu nana cogoya min na, identité t'u la, u ni armement nana. Les Allemands ont dit que u t'u dɔn, Nations Unies k'u t'u dɔn, MINUSMA, etc. A bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ? C'est ça la réalité, Issa. Donc mɔgɔw tɛ tiɲɛ de fɛ, u ɲɛ bɛ nkalon de kan. Comme Alassane Dramane Ouattara yɛlɛ ɲɛna, ale de ye CEDEAO, ale de ye CEDEAO dilan, c'est son instrument. Donc lui, il pense que ko fitinin mana kɛ dɔrɔn, ouais, on va aller à New York. Ni maloya yɛrɛ tɛ, ni kumasulu tɛ, Janginɛ y'a fɔ cogoya min na, comment des chefs d'État des pays ouest africains, ancienne colonie de la France, a bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ New York, k'a bɛ so CEDEAO sommet kɛ. Ayiwa, an bɛ tila ka dɔɔnin. Ça, c'est honteux. Youssouf. Isa, ne ni n dɔgɔnin Mamadu Kane tɛ ɲɔgɔn ye nin ko in na quoi. Awɔ. C'est mon point de vue. vue. Oui, ok, d'accord. Ok, donc moi je crois que ni wagati tun man kan sɔrɔ ni crise in kɔnɔ d'abord. Moi, ma position n'a pas varié. Et moi, j'ai dit à qui profite cette crise? Ɲininkali bɛ yen. C'est-à-dire que an k'a dɔn d'abord ko Mali bɛ situation min kɔnɔ. Le Mali a besoin d'abord de tout le monde. Parce que an ka kɛlɛ in, an kelen tɛ se a kɛlɛ kɔrɔ. Donc on a besoin de tout le monde, de la synergie d'action de tout le monde. O ye kelen ye. Filanan, Ivoiriens ka militaires minɛna. Bɛɛ ko u ko ko mercenaires de, dans le communiqué officiel du gouvernement, mercenaires de don, k'u nana k'u tun bɛ fɛ u ni armement de na, u bɛ kojugu kɛ, mais aw ma n'u minɛ ka ban, aw y'u ka armes minɛ la. Je crois qu'il faut aller à la voie diplo à la résolution diplomatique. Nin ko in tun kan ka ban depuis ni heure ma se. Donc ne ka problème ye, e tɛ mɔgɔw fɛ minnu dalen don mercenariat ko in na? Ne tɛ discuter o la, ne tɛ discuter o la, parce que ne bɛ n ka gouvernement officiel min, gouvernement ye communiqué officiel min fɔ, ne bɛ t'o kɔ. Mais o la, mercenariat ka jugu dɛ, parce que information dɔw bɛ yen, jɔn bɛ fitinin fara a kan, information dɔw bɛ yen minnu b'a fɔ ko mɔgɔ ninnu k'u bɔra Libéria, ko Ivoirien k'a bɛɛ yɛrɛ tɛ Ivoirien, k'u bɔra Libéria. Il y a tellement, Issa, o de la to ne kɔni tɛ discuter, parce qu'il y a tellement de versions autour de cette affaire là. A version ka ca ni version 100 ye. Finalement, ni ye hali dernier gouvernement ka dernier communiqué jateminɛ, quand on parle de contrepartie, alors qu'aw yɛrɛ dun ko ko mercenaires de don, u ye acte min kɛ k'o ka jugu, vous parlez encore de contrepartie. Ne b'o min fɔ dɔrɔn, hali ni minnu bɛ Côte d'Ivoire n'u extradera ka na, ils ne seront que jugés, condamnés. Ça va changer quoi dans la situation actuelle du Mali? Ɲininkali bɛ yen. O ɲininkali bɛ yen. Donc ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn, an ka bɔ nin ko in kɔnɔ, c'est à dire que wagati dɔ sera, polémique ba in autour en tout cas de choses qui ne sont vraiment pas importantes pour moi. A kun tɛ tuguni, parce que an ni Côte d'Ivoire, ne y'o de fɔ, hali an bɛ intégrité minnu, souveraineté minnu fɔ, c'est à dire de part et d'autre de deux frontières la, peuple sénoufo bɛ yan fɛ, peuple sénoufo bɛ Sikaso. C'est à dire que nos frontières arbitraires là, issues de la colonisation, frontières tɛ. Nin jamana ninnu bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan de. An bɛ wagati min na, jamana bɛɛ de, au moment où l'Europe se réunit pour faire face aux États-Unis, pour faire face à la Russie, à la Chine, anw CEDEAO, au lieu qu'anw ka CEDEAO, an ka parti, an ka CEDEAO, an ka fara ɲɔgɔn kan pour qu'on soit en tout cas un ensemble fort face en tout cas. Asimi kun ye proposition min kɛ, e bolo o de ka ɲi k'a falen ɲɔgɔn na ou bien ka u bila? O tɛ a man, u tɛ ɲɔgɔn ye sira la yɛrɛ. Pour moi, ninnu tɛ ɲɔgɔn sira la. Minnu mandat d'arrêt bɛ minnu kan, o procédure kan ka continuer, parce que en réalité, il faudrait quand même que les Assimi comprenne quelque chose. Il veut traiter pour, i tɛ se ka traiter ni pouvoir ye, un pouvoir qui est issu en tout cas d'un coup d'état. Jamana sérieux si tɛ sɔn ka collaborer n'olu ye. Donc ni mandat d'arrêt bɛ ninnu kan, il faut attendre en tout cas que qu'un régime légitime soit mis en place pour ensuite demander en tout cas d'extrader ces gens-là. Qui va collaborer avec un régime en tout cas qui est dans une situation comme celui du Mali? Mais donc o de ye problème ye. Donc n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn, franchement, moi je crois que sortons en tout cas et essayons de résoudre la crise avec la Côte d'Ivoire. An ka continuer, an ka continuer an ka CEDEAO ko in na pour que jamana ka se ka bɔ nin. Juste deux mots, hein, les confrères m'excusent. Vraiment, moi, je ne comprends pas Youssouf. Youssouf, honnêtement, je ne peux pas te comprendre. Comment une organisation avec sanctions, des sanctions qui n'existent nulle part, ko bin jamana kɔnɔdenw kan pendant 6 mois, e ko k'an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka mandat d'arrêt to yen nɔ, non, nin tɛ foyi ye, faut dépasser ça. Donc nin t'anw na, an Maliens, nin t'anw na. Nous, on a vécu ça pendant 6 mois ici, des sanctions qui n'existent nulle part, injuste. Et tu parles de gouvernement de transition. C'est quoi un gouvernement de transition? Alassane, c'est pas un putschiste constitutionnel? C'est pas un putschiste constitutionnel en Côte d'Ivoire? Non, moi je crois que ce débat vraiment. Et Alassane, et, pardon, j'ai dit Alassane, et Youssouf, il faut vraiment qu'on dépasse ça, quoi. Honnêtement, Maliens sɛgɛnna. CEDEAO jamana farala ɲɔgɔn kan, nkalon kan Isa, ka sanction kirikara ta k'a da jamana kɔnɔdenw kan. Mais o sanction fana kama, anw tɛ se ka mɔgɔw ka mɔgɔw minɛ o dɔrɔn kama. U m'a minɛ ko sanction kɛra, u m'a minɛ ko otage. U minɛna de ko u y'u ka carte d'identité kan k'olu ye gardien, olu ye namasa feerelaw, loko feerelaw ye. K'a sɔrɔ sɔrɔdasiw don. K'a sɔrɔ sɔrɔdasiw don, u y'u ka ko bɛɛ dogo. Tiɲɛ ye nin de ye. An kana taa kuma kɔfɛ. Alassane bɛ kuma la ko c'est des otages. Otage foyi tɛ. Bɛɛ b'a dɔn u ka situation, c'est pas clair. Kuma ye nin de ye. Donc k'a fɔ ko ninnu ka fisa n'an ye, n'u y'a kan, an b'a ko la. N y'a f'i cogo min na, nous sommes dans la guerre de la communication, de l'information. Isa, i b'a dɔn nin ye min ye, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ. Alassane bɛ i n'a fɔ kan y'a fɔ cogo min na, manipulation de don quoi. Il est purement dans la manipulation et puis malhonnêteté intellectuelle bɛ nin baara la quoi. I b'o dɔn a la cogo di? Parce que fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ ko Mali autorités ye jalaki ta ko k'a ɲɛsin Alassane n'a ka cɛdenw ma, i m'a mɛn k'a fɔ ko nkalon don. Kuma Alassane bɛ ka kumaw de bayɛlɛma, jeu de mots de b'a bolo quoi. Sisan nɔ i ko k'i ka mɔgɔw sɔrɔsiw tɛ, maintenant i ko ko maintenant otages de don. Mais mun de kan ye kuma daminɛ sisan? Wagati jumɛn o autorités y'a fɔ sisan ko e ka finitigi minnu nana yan k'an y'aw wele ko yala k'aw b'u dɔn wa, ko mɔgɔ si ma kuma? Jɔn delila ka Ivoirien bɔlen k'o kuma démenti di? O ma démenti. Ne ma deli k'o mɛn ka communiqué la k'u y'o démenti. O même l'autre jour, Ablaye seginna kan k'a fɔ ko sɔrɔdasi ninnu nalen, olu y'u ɲininka, u ko k'u t'u dɔn. Mais n'u t'u dɔn, jɔn y'u bila otage la? Jɔn y'u kɛ prisonnier? Mais kuma bɛ yen nɔ, jɔn y'u bila kaso la sa? Jɔn y'u bila kaso la? N'u kun ko k'u b'u dɔn, est ce que kuma kun tɛ k'a kan? Est ce que an kun bɛ se k'a fɔ k'an ka nin kɛ tan, an ka nin kɛ tan, an ka judiciaire, an ka kɛ tan? CEDEAO k'i da o la, a kun bɛ s'o ma. Mais i b'a dɔn problème ye min ye, Alassane bɛ jeu dɔ de la, jeu min n'a taara k'a bolo da. Parce que n'i y'a mɛn, comme Gbagbo l'a si bien dit, e ko ko nako seegin kɛra, munna seeginna de minɛna? Munna seeginna bɛ minɛ? Munna fɔlɔ ma minɛ fo ka taa se wolonwula? Seeginna minɛna mun na? Mais mɔgɔ minnu fana ye nako seegin kɛ, o bɛ kɛ train de ye kuma dɔw la. O tɛ ko de ya. Ɔ, maintenant n'o bɛ kɛ train de ye, munna o train kɔnɔna la, munna olu ma minɛ? Isa, n ko kuma ye nin de, munna o ma minɛ? Mais ninnu minɛna mun na? I b'a kalama nin fɛn, c'est très très important. Isufu ye kuma dɔ fɔ k'an ka bɔ o kɔnɔ, an tɛ se ka bɔ nin kɔnɔ. Et puis i b'a kalama nin problème kɛra sababu ye Mali ye fɛn dɔ dɔn, u bɛ minnu ma k'u ka éléments nationaux, an tun b'a da dɔn. N ko mais n ko nin affaire poyilen de, Mali ye sɛbɛn ci Nations Unies ma k'a fɔ ko éléments nationaux min yan, MINUSMA k'i dan tigɛ. E b'a da dɔn, dɔw tɛ ka 600 fɔ a la, dɔw bɛ joli fɔ a la, mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn da kelen min. Maintenant olu n'u ɲɔgɔnna caman jateminɛ minnu bɛ nin baara in kɔnɔ, dysfonctionnement baden de bɛ. Et puis n'i ye Sarassoro yɛrɛ ka kuma jateminɛ ko il y a eu des manquements et des erreurs, et o manquement n'o erreurs, an y'o kɛ. Ayi. C'est une très bonne question. Olu de m'o kɛ yan. Mais et puis du jour au lendemain, tu vires à 290 degrés ka n'a fɔ ko an de bɛ prise d'otage la. Prise d'otage, ça veut dire quoi? Ka mɔgɔ ta yo ye. Han, jɔn y'a ta yo ye? U mana yan nɔ. Mais est-ce que c'était dans un cadre légal? An ma t'u ta Côte d'Ivoire kɔnɔ. An ma t'u ta Côte d'Ivoire kɔnɔ. Et puis tu es venu avec des armes. Et puis Isufu bɛ ka mun fɔ k'an ka bɔ nin kɔnɔ teliya, Isufu, an tɛ se ka bɔ nin kɔnɔ teliya la parce que Mali, c'est un pays en crise. E bɛ don ni marifa ye o kɔnɔ ko ka tila k'o mɔgɔw bila ka taa ten. Isa, n'olu taara ten, n'u taara dɔwɛrɛ labɛn ka na, ni fɛn y'i sɔrɔ, jɔn nɔ don? E de nɔ don. Ah, mais min bɛ ka jalaki aw kan, o ye k'a fɔ ko Mali autorités jɔrɔlen don fɛn o fɛn na, ko coup d'état kana k'u la. Ayisa, coup d'état ko kuma tɛ nin sa. En son temps, ani hakili b'a la, ne yɛrɛ tun bɛ kuma la, n y'a fɔ nin tɛ coup d'état ko ye. Mais mɔgɔ min bɛ, minnu b'a fɔ ko ils peuvent déstabiliser, o bɛ se ka kɛ, u bɛ se ka fɛn dɔ kɛ, tiɲɛni walew kɛ. Déstabilisation nasuguya jumɛn? Mais u bɛ se ka tiɲɛniw kɛ, u bɛ se ka mɔgɔ, u bɛ se ka yɔrɔ attaquer, u bɛ se ka autorité, mɔgɔw bɛ tiɲɛ yɔrɔ min na, ninnu bɛ se ka kɛ parce que u bɛ taa yɔrɔ min na, a ma fɔ ko SAS ya, u ma SAS de fɔ, SAS ma o k'a t'u dɔn. A bɛ kɔsa in na, a ma fɔ ko Abdoulaye Diop bɛ Allemand ka mɔgɔw ye, k'u ko ko fɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ. C'est clair, a bɛ communiqué la. Mais Isa, i b'a dɔn problème ye min ye, wagati dɔ bɛ se, un état, il faut être responsable, kana don manipulation na. Et puis aujourd'hui, Alassane ne sait même pas a kan ka mun kɛ. I bɛ taa Guterres wele, i bɛ bɔ, i bɛna CEDEAO la, a t'a dɔn a b'a daminɛ yɔrɔ min na. N'a y'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka nin ko in régler dans l'amiable, Isa, an kun tɛ se nin yɔrɔ la. Isufu ye mun fɔ, u bɛ bila, i bɛ bila ni kan jumɛn? E de nana ni marifa ye ne fɛ yen. Et puis il y a des gens qui sont en Côte d'Ivoire, des Maliens minnu b'u sigi k'a fɔ ko don wɛrɛ k'olu b'u yɛrɛ autoproclamer président de la transition du Mali. E sigilen bɛ, e ma kuma. Caman bɛ bɔ média sugu bɛɛ la, a bɛ transition, fɛn tɛ yen n'a tɛ mun fɔ. Maintenant, asile politique ye mun ye? N k'a taara jamana min kɔnɔ, tu dois lui rappeler. Mais u yɛrɛ y'o fɔ ko o devoir de réserve, k'olu y'o exiger. O devoir de réserve, o exigera kɔsa na ni Conseil national de sécurité mun kɛra, n k'o donn'o de kɔnɔ. Mais munna o ma f'u ye a mɛnna? O tɔ, u y'a daminɛ bi de ya? O don de, le 14 de, u y'a daminɛ, cɛman ninnu ye bɔli daminɛ. Mais hali vocal dɔ circulé à un certain moment, n k'ale kumakan dɔ, o bɛ justice bolo. Mais Isa, ni siga kelen de la k'i bɛ ka mɔgɔw ka jamana déstabiliser, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ, a b'a baara la de. Kan nin fɔ, an ka sɔn o ma. Il faut regarder les choses en face. I b'a dɔn mun na, Isa? I jɔ, ka nin yɔrɔnin fɔ, an ka sɔn o ma. Alassane a bɛ processus de déstabilisation de kɔnɔ parce que o ye mun ye? Mɔgɔw bɛ to Mali kɔ kan, des gens, des anciens dignitaires, régime kɔrɔ dɔ mɔgɔw, olu bɛ sigi e ka jamana kɔnɔ, i n'u bɛ dumuni ni fɛnw kɛ, an b'aw jaw ye, olu bɛ bɔ k'an ka jamana lagosi, e t'olu wele ka kuma. Dɔ bɛ yen nɔ, o nana fɔ k'ale bɛ n'i yɛrɛ autoproclamer comme président. Ibrahim Ayina Kamara. Ibrahim Ayina Kamara, o bɔra i ka jama o don min na, o de ko k'a bɛna. Mais u ye poursuite daminɛ. Sayi, i jɔ, sa, i jɔ sa. Don min na de a ko k'a bɛna a sigi, k'a bɛna a fɔ k'a ye président, o don de aw taara a nɔfɛ ka t'o bali. Mais munna a y'a fɔ k'a bɛ don nin kan, munna i m'a wele k'a lajɔ? Munna i m'a lajɔ? Ça veut dire que tu es consentant. O bɛ se ka kɛ cogo di sa? Il faut être un état sérieux. Et puis Isufu bɛ ka kuma min fɔ ko ni jamana dɔw bɛ yen, ni marifa b'i bolo, ko jamana dɔw tɛ se k'i bonya. Donc ni marifa marifa de b'an bolo bi, marifatigiw de bɛ, o de la an tɛ bonya, ko parce que ko mɔgɔw bɛ bɔ ka taa an ka jamana déstabiliser, marifa ko mɔgɔ minnu b'an kun, ko olu ye militaires de ye, donc k'olu ni bonya man kan. Est ce que ale ni bonya kan? I b'i ka jamana constitution tripatouiller comme tu le veux, i bɛ tila k'a fɔ tuguni Alassane ma coup d'état kɛ fan bɛɛ fɛ. Mais Issa, sois responsable. Alassane est purement dans la manipulation et puis c'est malhonnêteté intellectuelle de bɛ bi ka kumaw bayɛlɛma. 290 de manquement, manquement min bɛ yen, de y'a kɛ. Isa, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ. Mali bɛ taa la chemin min kan, a man di Alassane ye, n'a diyara u ye, dɔw yɛrɛ b'a la kɛ. Ayiwa, Kureshi. Bon, tu sais, c'est un débat très houleux. Et passionné. Hali Côte d'Ivoire kaw fana fɛ yen nɔ, ni nin débat in sigira, a bɛ kɛ nin cogoya kelen de la tan. Mais des opinions quand même très belles. Mais ne b'a essayer, moi je vais essayer de prendre un peu techniquement quoi. Est-ce que y'a faamu? O ye jumɛn ye? Puisque 49 militaires ninnu minɛnen directement, implication ba fila kɛra quoi. Il s'agit politique implication ani justice implication. I b'a dɔn, dans les normes des choses, au moment où affaire judiciarisera, procureur ye communiqué kɛ ko ale poursuite dayɛlɛ, affaire criminelle de don. Depuis médiation interdit la, toute tentative de médiation est aussi une infraction. Mali ka problème kɛra mun ye dɔrɔn? C'est nous, on n'a pas respecté la séparation des pouvoirs. Au moment où justice est affaire minɛ, tu sais, la justice, elle est éternelle. Fa ye mandat de dépôt da. Polisi ka bɔ nin papier kɔnɔ kuma. Ayi dɛ, a ka analyse de don. Ayi, a ka analyse de don dɛ. Non, Janginɛ, Janginɛ, a ka analyse de don. Janginɛ, Janginɛ, ayi, ayi, Janginɛ, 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 kuma t'i Il bolo. faut lui parler. Janginɛ, kuma Il t'i faut bolo, lui n bɛ tila parler. k'a d'i ma. Il faut lui parler. Moi, je vais dire une chose. On est tous des journalistes ici. Devoir saba de bɛ journaliste la, a bɛ mun bonya dugukolo sanfɛ. La première des choses, c'est les faits. Nin de kɛra. La deuxième des choses, c'est les lois. La troisième des choses, c'est la démocratie. Les journalistes n'existent pas sans ces trois choses. E tɛ se k'a fɔ ne kana texte fɔ. Si je ne dis pas les textes, je quitte le débat. Si je Kuma t'i bolo. En tant que journaliste, en tant que journaliste, je dis que le journaliste a trois principes à respecter dans la vie: les faits, les lois de la République et la démocratie. On est d'accord. Continue i ka démarche fɛ. N bɛ ka kuma mun na? Ne ko n ko e tɛ Asimi fɛ, ne tɛ transition fɛ. Ayi ayi, bon, démarche fɔ sa. Ayi, Janginɛ, kuma t'i bolo. Non, je t'ai dit, soit on va parler en débat intellectuel. Janginɛ, kuma t'i bolo. Je dis, soit on va parler, i t'a fɔ. Moi, je suis d'accord avec ton opinion. Continue n'i ka démarche. C'était je ne dis rien. Et je l'ai dit, je l'ai dit, je l'ai dit, je vais parler un peu en technique. Technique, oui, i y'a fɔ. N y'a fɔ de, n ko je parle en technique. En technique, c'est quoi? An ye san caman de kɛ ka taa droit kalan, ka tila k'an si bɛɛ kɛ cabinet d'avocat la. Je peux pas venir parler comme quelqu'un qui n'en connaît rien. Je peux pas. Continuez n'o. D'accord, j'ai dit, au moment où l'affaire a été judiciarisée, fo ka taa se, puisque justice fana ye niveau fila ye. Premier niveau, n'o ye procureur ka niveau ye, poursuite jusque là-bas, gouvernement bolo b'a la. Ni procureur tun bɛ se ka affaire retourner pour enquête, k'a fɔ ale y'a ye mais a m'a faamu, ale b'a retourner pour enquête. A bɛ se ka continuer ka to ka enquête renouveler et on pouvait continuer avec les issues diplomatiques. Il n'y a pas d'infraction, il n'y a rien. Est-ce qu'il y a faamu? Mais au moment où procureur de poursuite kɛ dɔrɔn, juge d'instruction y'a minɛ. Juge d'instruction mana affaire minɛ, c'est fini. C'est-à-dire, c'est lui pouvoir ye juge de ye. O fana taara directement ka taa inculpation na. Inculpation mana kɛ, kuma banna koyi. Ça veut dire que l'affaire Ka mandat de dépôt da o kan. Bon, olu ye avis ye, olu fɛnw fɛn, juge yɛrɛ, il est libre dans ses avis. Ale de bɛ analyse kɛ k'ale bɛ mandat da o kan, an b'u bila fɔlɔ wa, mun ka d'a ye. Mais hali n'a y'u bila, o tɛ bɔ Mali kɔnɔ dɛ. Ça, il faut qu'on se le dise. Liberté provisoire tɛ ressort judiciaire de dayɛlɛ, a tɛ tɛmɛ ressort judiciaire la. I bɛ ressort dɔ de yira, n b'aw bila, mais aw tɛ bɔ nin kɔnɔna la, n mago bɛ se ka s'aw ma. Est ce que a faamu? Puisque o de mun kɛra an ka erreur ye. Bon, comme c'est un débat un peu très profond, donc j'ai dit, au moment où justice kun saisira, la politique pouvait s'impliquer, mais officieusement. Est-ce qu'il y a faamu? Officieusement, puisque normalement, hali ni mɔgɔ ye jamana dɔ cɛ ci ka na ni couverture diplomatique t'a tigi kan, justice kan k'a tigi minɛ, puisque nous sommes dans une affaire criminelle de mercenariat où la médiation pénale est interdite. E bɛ na tuguni k'e bɛna kuma o la officiellement tuguni, o kuma la tuguni. Ayi, mais justice communiqué la, mercenariat bɔra o kɔnɔ. Ayi ayi, non non non, o juge ka, ayi dɛ, awɔ, o bɛɛ ye kelen de o, puisque n'i y'a mɛn déstabilisation, c'est que mɔgɔ m'u ci, ni mɔgɔ cilen de ye mercenaire o, parce que si la personne, aw ma preuve sɔrɔ qu'il est de l'armée légale, mais minɛnw b'a bolo, arme kɛcogoyaw b'a la, o de ye mercenaire o. Mercenaire, c'est quand quelqu'un n'est pas issu. Mais au niveau de la justice, ce ne sont pas des mercenaires. Non, justice bɛ taa enquête, puisque mercenaire, o ye an ka kuma de ye. I b'a fɔ o ye accusation de la, justice n'accuse pas, puisque n'i ye procédure ta k'a lajɛ, après les poursuites, ni sigar'i la, procureur b'i poursuit. Ni juge d'instruction y'a minɛ, ale bɛ inculpation kɛ. N'ale tilara enquête la, ale b'a bila ka taa cour d'appel niveau la, olu de b'a lajɛ, olu bɛ incrimination kɛ. Et après les incriminations, olu bɛ sɔrɔ k'i accuser, i bɛ taa devant les barres. Devant la barre, o de ye cour d'assises ye. C'est un processus. Donc cour d'assises de bɛ n'i jɔ k'a lajɛ, ah, ninnu ye nin ye, et puis nous les condamnons. Donc pour vous, Assimi k'a fɔ k'a fɔ ka u falen ɲɔgɔn na, ka 46 soldats in falen kɔkanmɔgɔw la, o ye erreur ye. Non, moi j'ai dit, puisque hali o kuma yɛrɛ bɔra tout de suite, an ye fɛn ka da ye, an kun b'a kuma la, puisque n'i y'a mɛn contrepartie, o kɔrɔ k'an tɛ droit kɔnɔ, puisque toute personne est porteur de sa croix en justice. E ye mun kɛ, i kunko de don. Est ce que y'a faamu? E kelen de bɛ lajɛ, e kelen de bɛ juger, i ka comportement par rapport à tout ce que tu as dit ani ka fɛn. Mɔgɔ fila tɛ se ka ju fɛn fila tɛ se ka fɛn ɲɔgɔn na. On voit ça dans le domaine des prises d'otages. Est ce que y'a faamu? Bon, fɛn ye mun ye? J'ai dit, mun kɛra an ka problème ye fɔlɔ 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 fɔlɔ? D'abord, l'erreur a été que an ye mɔgɔ saba bila ka tila ka taa fɔ sur des scènes avec des déclarations officielles ko Assimi de y'u bila, ko sous fond humanitaire. Et nous, nous savons tous que dans le monde, en état de droit, là, moi je parle en matière d'état de droit. En matière d'état de droit, Assimi relève de la politique de l'exécutif. Assimi n'a pas le droit à mɔgɔ minɛ. C'est la justice est habilitée, puisque ne de la analyse que fɛn caman na, ko bon, ni affaire judiciaire, ne ko ni affaire judiciaire la, judiciarisée la, et l'État malien et la Côte d'Ivoire et les autres États sont obligés de respecter la justice malienne, puisqu'elle est souveraine et indépendante. Ma fuma, politique, politiquement, ça là, c'est-à-dire, Assimi ka coup de fil man ka se justice là, Premier ministre ka coup de fil man ka se la, ministre de la justice ka coup de fil. Ayiwa, ayiwa. Donc, j'ai dit, non, l'indépendance de la justice, la séparation des pouvoirs. Ni affaire de la justice ka bolo kan dɔrɔn, politique ka fɛn banna la. J'ai dit, hali ni négociation bɛ kɛ, i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ officieusement et pour des intérêts de l'État, l'intérêt supérieur de la nation, justice bɛ se ka wele ka fɛn dɔ yira la, ka fɔ nin kɛ tan, et ça peut orienter la décision judiciaire, kojugu tɛ. Ayiwa. Est ce que y'a faamu? Donc j'ai dit, fɔlɔ kɛra erreur, fɔlɔ kɛra mun ye? Du fait que mɔgɔ saba ninnu bilala, u bilala fana, u ye frontière da, u tɛmɛna frontière la, c'est à dire ils sont elles sont plus, mɔgɔ saba ko muso de don, elles sont plus dans le ressort judiciaire malien. Est ce que y'a faamu? Donc qu'est-ce qui s'est passé maintenant? Et affaire kɛra affaire politique ye, puisque c'est on a les, il y a les preuves qui existent à suffisance que justice ka côté, puisqu'il y a une déclaration officielle pour dire que Assimi de y'u bila. Assimi dun n'est pas habilité à prendre quelqu'un. Bon, problème ye mun ye? E o Côte d'Ivoire, o ne o, an bɛɛ bɛ communauté dɔ de kɔnɔ qui est aussi une communauté qui a un ressort juridique et judiciaire. Ma kuma, cour de justice bɛ yen nɔ. Donc qu'est-ce qui va se passer? N'i y'a mɛn communiqué Côte d'Ivoire communiqué in na, u ko ko prise, u taara prise d'otage la, dɔwɛrɛ tɛ o, c'est parce que et ils te disent qu'aujourd'hui qu'ils ont la preuve palpante que u tɛ justice bolo, donc u bɛ politique de bolo. Et quand tu es entre la main d'un homme politique, soit c'est un enlèvement, soit c'est une séquestration, soit c'est une prise d'otage. Donc u bɛna mun de kɛ? Ils vont prendre ça et mɔgɔ ka taa a lajɛ cour de justice CEDEAO ni cour africaine ninnu bɛ saisir cogo min na. Est ce que y'a faamu? Conférence CEDEAO, CEDEAO tɛ se ka décision politique ta ninnu bila ninnu bilabaliya la o. Qu'est-ce que la CEDEAO peut faire maintenant? C'est d'entériner les voies pour que u ka taa cour de la justice CEDEAO la. Est ce que y'a faamu? Et ce qui est sûr et certain, ni affaire bɛ taa laban yen nɔ, fo ni Côte d'Ivoire yɛrɛ y'a lajɛ avec le Mali de recontinuer encore avec les négociations diplomatiques. Ayiwa, polémique yɛrɛ b'o niveau de la, parce que Côte d'Ivoire ko k'an ka taa CEDEAO la, a kuma la, Mali ko k'a tɛ taa CEDEAO la, ko affaire judiciaire. Oui, mais Issa, an bɛ taa CEDEAO la, an dalen bɛ CEDEAO la. Mais olu fana dalen b'aw ka justice la. An kana da ɲɔgɔn na, an ka to tan kɛ. Moi, je crois que an ye da dɔ de yɛlɛ u ye. Si Alassane veut continuer, comme je l'ai dit, dans sa manipulation et dans ses coups de Est-ce pression. que c'est pas trop facile, Non, Mohamed? non, Issa, Issa, le truc c'est quoi? Pourquoi lui il nous dit aujourd'hui, ouais, on va saisir la CEDEAO? Mali tɛ an tɛ CEDEAO la. L'affaire des Ah, mais n'aw ma l'affaire des bɛn, n'aw ma bɛn, min b'aw bɛɛ l'affaire sanfɛ, des aw t'a mandats kuma fɔ d'arrêt, yen nɔ les de. mandats d'arrêt là, on sait que CEDEAO saisir là. Ou bien c'est pas une affaire grave. C'est pas grave. Comme je ne suis pas du tout d'accord avec Youssouf qui dit que non, nous nous faisons un ɲɛ tugun. Nous attendons ɲɛ tugun a kan dɛ. Nous sommes un, là, nous sommes un État souverain. N'i ye nin fɔ, bɛna fɔ ouais, ça c'est le populisme, etc. Les gens peuvent dire ce qu'ils pensent, ce qu'ils veulent. Mais la réalité aujourd'hui, Issa, ko dɔ de kɛra, tiɲɛ dɔ de bɛ yen nɔ. Nkalon dɔ de tigɛra, Issa. E bɛ ka ko e bɛ ka CEDEAO ko kuma min fɔ. Aujourd'hui, dans le contexte actuel, je parle de maintenant, le contexte actuel, an ye da dɔ de yɛlɛ. Pourquoi Assimi a accepté que les Macky Sall viennent, que les légitimités traditionnelles ivoiriennes viennent, d'autres personnalités viennent k'u da don kuma la? Pourquoi? Mais Mamadou, est-ce Pour que quelle an b'an raison? yɛrɛ sɔsɔ? Anw de ye, anw bɛ o diplomatie kuma la tuguni. Anw tilala k'a fɔ tuguni k'an tɛ taa CEDEAO la, ko an bɛ affaire kɛ affaire Mais judiciaire. Issa, Issa, kuma dɔ de bɛ yen, la question elle est très sensible. Kourechi a parlé des textes. Je suis d'accord avec lui. Mais là où je ne le rejoins pas, anti-texte, c'est-à-dire texte sera appliqué, non. Munna? Supposons que Koka, Ivoirien ka mɔgɔ kelen sɔrɔ, Ala ka n'a cɛ janya. Mais on ne le souhaite pas, Issa, mais avec ko wɛrɛ ye. N'an ko k'an bɛ nin affaire in, c'est vrai qu'elle a été judiciarisée, mais k'an b'a pousser ka taa yɔrɔ jan, Ala k'an kisi, ko wɛrɛ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ. Alors que nous sommes des pays frères, nous sommes des pays voisins, comme je l'ai dit, nous sommes liés par l'histoire. Youssouf a fɔ, fɛn caman b'an liés. Et moi je crois que même la voie diplomatique, c'est la voie la mieux adaptée pour qu'il y ait une solution sur nin na. Mais ni Alassane bɛ fɛ k'a yira ko ale de ye baba kumanda ye, n'ale ye mun fɔ, o de bɛ kɛ, a ka taa n'o sira ye kɛ. Ayiwa, Il y a aucun ayiwa, problème. Ayiwa. Nous, on a vécu 6 mois d'embargo ici sans problème. Et Issa. puis moi je crois que y a pas de problème, quoi. Issa, en fait, ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn, ninnu hakili la ko ne bɛ ka jo di, jalaki di an ka mɔgɔw ma ou bien des trucs comme ça. C'est à dire bi tun kan k'an sɔrɔ kuma wɛrɛ dilan min tɛ nin kuma ye bi. Awɔ. Ma bɛ kuma wɛrɛ fɔ, Non, Youssouf. en fait, ko an ka continuer ça, Mamadou Kane, avançons. Il ne reste plus que 17 mois, plus, moins de 17 mois pour la transition. On a d'autres priorités. Il y a l'insécurité qui est là, la crise sociale elle est là, il y a d'autres crises qui sont là, des grèves sont en perspective. Au lieu de nous attarder sur des futilités, pourquoi nous n'avançons pas? Ne ye régime légitime kuma min fɔ, ne m'a fɔ k'a fɔ ko u man kan ka bonya dɛ. C'est-à-dire que les données sont claires. Ni régime o régime ma issu élection na, i ye régime, i tɛ régime légitime ye o. Parce que coup d'état de kɛra ka na sigi yan. Ne ko n ko régime sérieux si tɛ sɔn ka collaborer ni avec des gens qui ont fait des k'an coups ka élection Attends, kɛ ça, cogo dɔ la. o tɛ ne t'o discuter. N tɛ discuter o kan parce que o ye données wɛrɛ de ye. N bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn, ninnu nana coup d'état de la. N'i nana coup d'état la, régime pays tɔw ma généralement pays Mais tɛ mais collaborer Youssouf ni ye. Youssouf, Ko e mandat e d'arrêt ye fɔ ko in na. an ka question fɔlɔ yɛrɛ, an ka question fɔlɔ ye min ye, e ye solution jumɛn préconiser? Solution judiciaire ou bien Non, solution diplomatique? En fait, d'abord solution judiciaire, an t'o kɔnɔ tuguni parce que déjà trois soldats bilala ka ban pour des raisons humanitaires. Donc normalement olu tun kan ka to yan ka juger. Et deuxièmement, hali communiqué min fɔra, gouvernement ka communiqué min fɔra, j'avais pensé que procureur de tun kan ka bɔ k'o communiqué in kɛ. Ni réellement ni affaire tun judicialisé len don ka continuer. Donc an bɔr'o kɔnɔ ka ban. C'est-à-dire que pour moi c'est une affaire politique. Ni affaire politique de ko, solution diplomatique de kan ka sɔrɔ a la. Ayiwa. Et moi je crois que aujourd'hui ne y'o de fɔ, hali ni ye 49 Mais o solution 49 soldats diplomatique de ye ka mɔgɔw bila ka na, mɔgɔ ninnu minnu 49 bɛ yen nɔ soldats k'olu bila ka na o. Ne tɛ se k'a faamuya. Macky Sall nana, Umaru Sissoko Embalo nana, et Damiba nana, Mamadou Doumbia. Embalo ma nana. Bon, Embalo ma na, mais ale de président, a ye délégué. Faure Gnassingbé nana. C'est pratiquement bɛɛ de nana. Nigeria. Nigeria, Nigeria délégation bila ka na, Buhari délégation bila ka na. Franchement, il est temps an ka bɔ nin kɔnɔ, an ka occuper forêt la. Donc solution diplomatique, moi je crois que c'est la meilleure solution. Jɔn na an kan ka mun kɛ? Diplomatique ou bien judiciaire? Isa, i b'a dɔn mun na n ye mun fɔ, n bɛ segin a kan. An ka bɔ papier kɔnɔ kuma na kan, ni mun fɔ, papier kɔnɔ kuma tɛ nin ye, parce que CEDEAO yɛrɛ ma deli k'a yɛrɛ ka sariya yɛrɛ, u bɛ ka mun fɔ dɛ. Hali Alassane maintenant, Alassane delila ka sariya jumɛn bato? CEDEAO de m'a fɔ. Ayisa, Ayisa, i jɔ sa, n t'a to yen sa, Youssouf, n t'a to yen sa. An ka Alassane minɛ, quelqu'un, non, a bɛ k'an ka jamana dɛsɛ. Ne bɛ Isa, ne b'o yɔrɔ la dɛ, je suis pour une solution dans l'amiable. Hali bi ni Assimi y'u di ka taa, problème foyi t'a la. Moi, je n'ai aucun problème avec ça, mais i tɛ se ka to i bɛ to ka mɔgɔw bila u ka mɔgɔw jamana déstabiliser. N'o bɛ kɛ wagati min na, Isa, an b'o fɔ ɲɔgɔn ye quoi. Il faut se regarder souvent en face pour se dire une certaine chose quoi. C'est très clair, a ka nɔgɔn quoi. Maintenant, i bɛ ka mun fɔ nin sisan, Youssouf bɛ ka mun fɔ nin, o tɛ, olu tɛ tiɲɛ kuma ye o. Mais an kan ka mun kɛ? Solution jumɛn? Olu tɛ, i b'a dɔn solution ye min ye, ne delila k'o fɔ n ka kuma dɔ la. Alassane, i b'a kalama quoi, a bɛ Isa, i bɛ hakɛ to kuma la quoi. Hitler tun bɛ mun kɛ tɔw la quoi, la race aryenne la, yɔrɔlɔbaya quoi, nafa t'a la quoi, i y'a faamuya. Maintenant, un ministre des Affaires étrangères et puis i ka délégation dɔ former ka na pour venir voir Assimi, mais ne ka bon ma ko parce que Issou ninnu bɛ logique min kɔnɔ, k'olu coup d'état, olu ye coup d'état de kɛ ka na, donc ni coup d'état kɛ. Donc u bɛ k'u yɛrɛ fisaya an ka coup d'état kɛlaw ma quoi. O de don, i b'a kalama ko in bɛɛ o de ya. Et puis minnu bɛ nin ye papier kɔnɔ kuma de, n y'o fɔ, papier kɔnɔ kuma de don, a tɛ taa yɔrɔ si, i b'a kalama. CEDEAO de y'a fɔ Alassane k'a ka soro bila k'a ka na Abidjan pour être candidat, a y'a kɛ. A ma ko Côte d'Ivoire tɛ CEDEAO tɛ yan. I bɛ se ka taa mun de ɲini CEDEAO la ko CEDEAO bɛn'o imposer anw kunna? CEDEAO mun imposer an kunna? CEDEAO ma Alassane yɛrɛ bila, Alassane ka fɛn imposer a yɛrɛ kunna. Alassane bɛ CEDEAO bɛ fɛn dɔ ɲini Alassane fɛ, Alassane bɛn'o imposer an kunna. Et puis i b'a kalama, an ka sous région in na yan nɔ, Isa, sariya tɛ yan, foyi tɛ yan. I b'a dɔn mun na ni texte ninnu nkalon de don. Ayiwa, quelle solution? N bɛ fɛ ka mun f'i ye, et puis Kuresi bɛ ka ɲinɛ mun kɔ, o kuru minnu filɛ nin ye, o ye mois kelen cour de y'a fɔ k'u ka sanction wuli, ko ka bɔ Mali, ko ka Mali ka musaka di, u y'a kɛ yan. Mais souvent, c'est des raisons d'État qui s'imposent, Issa. Raison d'État de don, o de y'a fɔ a ka bɔ nin texte kɔnɔ kuma ninnu tɛ tiɲɛ kuma ye. N'i bɛ wuli ka bɔ tabali la, n'a wuli ka bɔ tabali la, o ye dɔgɔyama de ka ɲɛsin ma. O tɛ ne ye dɛ. Mali ye fɛn dɔ exiger ko Alassane k'i engagé ka fara ka ba berew don Mali sen na, o bɛ communiqué kɔnɔ k'o jɛya, o bɛ don o hukumu kɔnɔ. Kuresi, quelle solution? Diplomatique ou judiciaire? Bon, i b'a dɔn, on aurait voulu que solution fɔlɔ-fɔlɔ, pour moi en tant que journaliste, moi je pense que c'était judiciaire. Ka taa n'a ye k'a to kiiri dɔrɔn bolo kan. Puisque kiiri ye, indépendance bɛ kiiri de la quoi, indépendance bɛ kiiri la, souveraineté bɛ kiiri la, et puis bɛɛ bɛ kiiri, bɛɛ bɛ obligé ka kiiri bonya. Bon, au moment où acte dɔw kɛra aujourd'hui qui déjudiciarise l'affaire k'a kɛ affaire politique ye, n'o ye l'implication quand même officielle des chefs d'État, Assimi yɛrɛ ka mɔgɔ saba bila nin, bon, a kɔni fɔra ko Assimi de y'u bila, même si ni procureur kɛ ko k'a kɛra ni justice ka avis ni procureur ka avis ye, mais du fait aussi ka mɔgɔ saba ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ressort judiciaire malien na, i b'a dɔn k'a fɔ ko affaire politisera. C'est quoi maintenant? Puisque comme je l'ai dit, État, n'i y'a mɛn frontière b'an ni ɲɔgɔn cɛ, an bɛ mɛn, an tɛ se ɲɔgɔn ma, mɔgɔ bɛ espion kɛ, c'est parce que nous sommes tous dans des dans an bɛ norme dɔw de kɔnɔ, norme communautaire ni norme continentale ni norme internationale de don. Est-ce que y'a faamu? Donc ni Mali ni Côte d'Ivoire ma se ka ɲɔgɔn faamu, c'est que sûr, il y aura d'autres suites judiciaires, mais à quel niveau? A bɛ taa niveau sous-régional de la, puisque justice fana bɛ yen nɔ, minnu fana bɛ Mali ni Côte d'Ivoire bɛɛ sanfɛ et qui peut aussi voir. Mais il faut qu'on se dise, c'est pas CEDEAO tɛna a fɔ ko a ye nin kɛ. CEDEAO ne tɛ se ka impliquer ka fɛn dɔ fɛn Mali kan nin fɛn na, parce que c'est affaire État fila de don, mais voix de bɛ se ka di au niveau de la CEDEAO ka yɛlɛ ka taga, comment dirais-je, ka taga au niveau de d'autres justices. Mais ce qui est préférable, an bɛ mun fɛ, au moment où religieux impliqué la, au moment où Faure Gnassingbé ninnu impliqué la, et ça, ni fɛn kɛra ni autorité ivoirienne y'o kɛ, moi je dis que ils ont joué carte faux. Cogo di? Puisque mun na, a bɛna fɔ i ye n nɛgɛn, ne sɔnna i bolo, au lieu k'an ka continuer o cogo ye. Maintenant, toi, tu as un argument. Est-ce qu'ils sont pas venus de leur propre chef, u ka autorité coutumière ni religieuse minnu na, est-ce que olu ma na u yɛrɛ de? U y'o de fɔ. Non, non, bon, u y'o de fɔ. Ne ko hali n'u y'o fɔ, par exemple ni ale Alassane Dramane, moi ça me gêne de vraiment parler d'un autre, le président d'un autre État. Puisque i ka statut officiel dɔ de b'i la qui te permet pas ka fɛn dɔw fɔ mɔgɔ dɔw ma, surtout cogo dɔw la. Je suis pas un révolutionnaire, je suis pas un porteur d'opinion politique. Donc, en tant que journaliste. Donc Alassane ye, comment dirais-je, tiɲɛ fɔ dɛ. J'ai dit non. Ayi, an bɛna bɔ nin débat kɔnɔ ka don an ka thème filanan kɔnɔ de. Ka na lasumaya, an bɛna bɔ nin débat kɔnɔ. Opinion ni tiɲɛ tɛ kelen ye sa. Avoir une opinion n'est pas dire Non, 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 non. I b'i ka opinion fɔ, mais i ka opinion fɔtɔ, i b'i jɛ, i bɛ tiɲɛ de fɔ, kana na nkalon fɔ. Ça, c'est très clair ici. Jɔn, bon, jɔn ka nkalon fɔ yan nɔ? Non, non. Ayi. Mais i b'i ka opinion fɔ. Janginɛ, Janginɛ, i b'a to, i b'a to, i b'a to, i b'a to, Janginɛ, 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 i b'a to Kureshi ka tila a ka démarche la. Janginɛ, Janginɛ, i b'a to Kureshi ka tila a ka démarche la pour que an ka taa. Il faut qu'il retire quelque chose. Il faut retirer, il faut retirer ça. A tɛ ka nkalon. Non, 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 Janginɛ, il faut retirer ça. Janginɛ, il faut retirer ça. Janginɛ. Isa m'a retiré de kama. A retiré. A banna, a banna. Ayi, mais pour moi même, il va retirer. Ayi, on sort de ça, on sort de ça, on sort de ça, s'il vous plaît, s'il vous plaît, an bɛ bɔ nin kɔnɔ. Ayi, moi je pense que ni cɛ o. An bɛ bɔ nin kɔnɔ, on sort de ça. Kureshi, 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 continue avec ta démarche pour qu'an ka se ka o achever ka don an ka thème. Bon, j'ai dit, au moment où Alassane a directement entamé les voies diplomatiques, ne bolo, bonya dɔ de kama Assimi ye ko dɔ kɛ, bonya dɔ de kama Mali ye ko dɔ kɛ. E ni ale bi, du fait qu'ale ye argument dɔ sɔrɔ qui peut peut-être le favoriser cour justice wɛrɛw la, k'a bɛ kuma yɛlɛma k'a bɔ négociation diplomatique la. C'est ce que j'ai dit, les Ivoiriens aussi ont joué carte faux. C'est-à-dire, a bɛna fɔ i ye n janfa quoi. Est-ce que y'a faamu? Puisque au moment où bɛɛ b'a dɔn n'i ye mɔgɔ saba bɔlen a la, se k'a tɔ ye kuma dɔrɔn. Et puis Ivoiriens ka communiqué yɛrɛ kɔnɔ, Ivoiriens ka communiqué kɔnɔ, u ko ko olu yɛrɛ de ye mɔgɔw saisi pour que u kana intervenir. Ça veut dire que Ivoiriens yɛrɛ de ye Non, quel qu'en soit, mais quel qu'en soit, Faure Gnassingbé en tant que président, a tɛ se ka don a la ni n'a ma saisi, n'a ma wele o. Olu de An y'a ka saisi. Délégation ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye, c'est parce que olu nana anw fana ka, puisque Assimi bɛ se ka ban bɛɛ bolo, mais on suppose que les chefs religieux ici, Assimi tɛ se, Assimi tɛna sɔn ka ban olu bolo. Donc i taara jouer o carte kan, o ye o ouverture kɛ. C'est vrai, a bɛ anw défavorisé. Moi, j'ai dit, j'ai fait l'analyse dans le journal Mali Tribune le vendredi passé. J'ai dit, la libération des trois femmes, est-ce un piège? Piège dɔ de don Mali ye mun mordi. Mais mun y'a kɛ? Mɔgɔ ɲɛnamaya ni mɔgɔ sɛbɛya dɔ de y'a kɛ. Est-ce que y'a fɔ? Et moi, je préférerais que vraiment Côte d'Ivoire ka mun b'a kɔnɔ quoi. J'ai compris, moi j'ai compris un peu ce que ces gens-là pensent faire. U bɛ fɛ ka taa justice wɛrɛ de la. Ça va pas arranger. A bɛna kɛ fɛn yɔrɔ de, puisque nous, nous sommes dans une dynamique, comme cɛ y'a fɔ cogo min na. Ce qui est sûr, hali n'u ye Mali condamné sous astreinte, astreinte ye mun ye? Hali o justice tɛna Mali minɛ k'u bɛna sɔrɔdasiw ninnu minɛ ka bɔ yan. Non, u b'a fɔ de Mali ma, peut-être n'an m'u bila yanni nin don cɛ, à partir de ce délai là, chaque délai ni wari juru bɛ aw la. C'est à dire, an b'o kɔnɔna dɔrɔn de la. On n'est pas fɛn militaire tɛ o k'a fɔ il y aura une résolution K'a fɔ k'u bɛ militaire. Marifa de ta O ka na tɛ yen, ka na o u t'a bila la. an bolo, o kuma Ma t'a la. kuma, le monde a Côte d'Ivoire évolué, a évolué sur ça. Donc on serait toujours obligé de revenir sur la solution diplomatique diplomatique et politique. Ayiwa, an bɛ taa ɲɛfɛ. An b'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, désormais, ko k'a daminɛ septembre kalo tile 15 la ka taa bila septembre kalo tile 25 la, ko o bɛ bɛn Semaine nationale de la réconciliation ma. Semaine nationale de la réconciliation, Kureshi, n b'a daminɛ la. I ye Semaine nationale de la réconciliation ye cogo di, en quelques mots? I b'a dɔn, a b'a daminɛ la, ça il faut se le dire, c'était obligatoire an ka initiative dɔ ta mun bɛ kɛ sababu ye, erreur dɔw kɛra, furugufurugu dɔw kɛra, olu bɛ jɔsi cogo min na, et que ça soit au niveau initiative ka ta au niveau national ka taga, puisque ne yɛrɛ ye programme suivi, j'ai eu à discuter avec des responsables de cette initiative. U ko yɔrɔ fɛn canevas national bɛ yen, o de y'a to a bɛ kɛ tan, a bɛ kɛ tan, mais au niveau régional aussi, ka taa fo niveau local tɔ minnu bɛ yen nɔ. Est ce que y'a faamu? Donc activités de bɛ bila en place. Bɛɛ b'i ka, en tant que maire, en tant que gouverneur, comment, bɛɛ b'i ka Gɛlɛya minnu fɛn b'aw kan. Awa, bɛɛ b'i ka yɔrɔ lajɛ et comment, sur quelle corde jouer walasa an ka taga réconciliation na. Donc Bon, initiative ɲuman. Non, surtout a kɛlen ka wagati dɔ di k'a kɛ k'a instituer nin semaine in, désormais a bɛ continuer, puisque crise min ye Mali sɔrɔ, crise profonde de don. A crise ka a, ça a duré à long à, dans le temps et ça a été aussi très a fɛnna quoi, a jiginna, a ye mɔgɔw sɔgɔ kosɛbɛ quoi. Donc on a ka instituer sisan nɔ jusqu'à 20 ans, 30 ans, on va continuer à chaque fois que ni 22 septembre, 15 septembre ka taa 21 septembre la, k'o instituer réconciliation na, parce que ça va nous servir à faire quoi? C'est-à-dire, c'est a bɛ kɛ bilanciel ye d'abord, mun kɛra, bilan bɛ k'a kan, an bɛ mun kɛ bi et qu'est-ce qu'on fait demain. Dans 20 ans, on suppose qu'an bɔra nin crise là, mais et que ça continue à vouloir dire an delila ka nin histoire vécue ka tɛmɛ et qu'est-ce qu'il faut faire. Donc i b'a ye, tous les ans on a des moyens ka discuter k'a fɔ a nin ɲɔgɔnna nin kun sal fɛn na, an hakili b'a la 2012 ka na nin kuma ɲɔgɔnna fɛn na tan, nin kuma ninnu daminɛna tantɔ. Donc moi je pense que c'est très bien, c'est une très bonne initiative et an bɛ mun kɛ dɔrɔn, ka bɛɛ k'i jija ka nin fɛn in perpétuer, bɛɛ k'i jija ka valeur don a la. Il faut qu'on s'implique Ayiwa, puisque Youssouf. Bon, semaine nationale de réconciliation, n hakili hakilina in ka ɲi, hakilina in ka ɲi, parce que jamana Mali bɛ lahala dɔ kɔnɔ bi. An b'a ye communauté bɛnnen tɛ, kɛlɛ bɛ fan dɔw fɛ. Donc ni nin semaine de réconciliation kɛra, ka bɛɛ wele ka sigi, an ka échanger, an ka min kɛra n'a ma ɲɛ, k'o fɔ, a bɛ se ka corriger cogo min, je crois que c'est toujours une très bonne initiative. N'a bɛ se ka continuer, o kɔni, o bɛ se ka kɛ ko ɲuman ye. Maintenant, a majɛ ye yɔrɔ min ye, parce que n'i ko semaine nationale de réconciliation, o réconciliation man kan ka dan yan dɔrɔn ma, parce que an ko o de, an ne furadama b'o de fɔ, Mali kan k'i réconcilier ni bɛɛ de ye. A kan ka kɛ semaine de réconciliation tout court, pour que Mali ka se, Mali ka, non seulement Maliens dama ka réconcilier, mais aussi Mali ka réconcilier avec tous ses voisins. Parce qu'en réalité, Issa, ne bɛ segin o kuma kelen kan tuguni, jamana si kelen, hali États-Unis kelen, o de ye première puissance ye, n'a kɛlɛ y'i da a dan ma, a tɛ se ka foyi kɛ. Donc Mali b'o cogo de la, surtout que Ala m'an garisɛgɛ kɔgɔji la, an mako bɛ tɔw la ka tɛmɛ tɔw mako b'an na. Tɔw fana mako b'an na, mais an mako ba de bɛ tɔw la. Donc an ka lajɛ, an ka bɔ nin posture in kɔnɔ. Vraiment, nin posture in tɛ posture belliqueuse, guerrière in, a tɛna foyi de ɲɛ Mali ye, a bɛ Malidenw bɛ tɔɔrɔ. O de la to n furadama b'a fɔ n ko jamana tɛ mara ni dusu ye, jamana bɛ mara ni hakili de ye. I bɛ acte fɛn o fɛn posé, i b'a bila i kunna k'a fɔ nin acte, n'i y'a posé, a bɛ a kɔlɔlɔ, est ce que a kɔlɔlɔ tɛna se n ka jamanadenw ma? Est ce que a tɛ kɛ avantage ye? O de la to n ko crise ivoirienne, ne t'a ɲini k'a dɔn min jo don, min jalaki don, mais an ka b'a kɔnɔ tout simplement pour que an ka se ka avancer, quoi. Semaine nationale de la réconciliation. Isa, bɛn ka ɲi, mais jeli tɛ suma nɛn kan. Nɛn kan, i n'a fɔ Asimi yɛrɛ y'a fɔ cogo min, minnu bɛ yen ni marifa b'u bolo, u bɛ marifa bila, u bɛ n'a kɛ, u bɛ na, an bɛ bɛn kɛ. Donc u bɛ segin ka don république kɔnɔ, bɛn baaraw bɛ kɛ cogo min na, u bɛ kɛ ten. Mais tiɲɛ yɛrɛ la, nin baara in, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ, kɛcogo wɛrɛ tun b'a la mun tɛ nin si ye. Donc o ye ne ka faamu yɛrɛ, parce que kuma caman, i b'a ye, an bɛ wari bɔ ka don fɛnw na, fɛn caman bɛ yen. Assise bɔra ka kɛ kɔsa in na, c'est bien, an bɛɛ y'a fɔ n k'a ka ɲi, mais olu bɛɛ kun, olu tun bɛ se ka ninnu bɛɛ ta en compte, mais ka na fɛn wɛrɛw sigi, semaine nationale de réconciliation. Bon, olu de y'a kɛ. 200 millions. Voilà, u y'a kɛ ni hakilina min ye, o b'olu de b'a dɔn, mais ne kun bolo kɛcogo wɛrɛ tun b'a la mun tɛ nin ye. Mais tiɲɛ yɛrɛ la, ne bolo ni nafa ka dɔgɔ, parce que kan n'i ye Mopti, et puis n'i tun taara nin sugu nin kɛ Mopti walima Gao, walima Tombouctou yan fan ninnu fɛ, on allait comprendre. Hali n'a sɔrɔ insécurité bɛ yen, i y'a hakilina ta, dès lors i y'a hakilina ta ka ban, e de bɛ précaution ta pour que ka se ka yɔrɔw sécuriser. I bɛ taa kɛ yen nɔ, i n'a fɔ Youssouf da sera a ma cogo min na, mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ min na, même si hali n'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ yen nɔ, mais i b'a lajɛ, olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan, parce que gɛlɛya fanba olu de ta de. Mais n bɛ kɔrɔ Yusufu ka kuma dɔ la tile, ne ma la n'a ka di Mali autorité ye k'an ka sigi, an ka bila autarcie o kɔnɔna la, quoi. Ne ma la n'o don, sinon an bɛ Mali, Guinée bi, a ka ɲi. Filanin teriya. Voilà, et puis Mali, Togo, ça va. Macky Sall bɔra nɔ, mais hali Daniel Mali ma bɔra. Burkina. Mali, mais fɛn tɛ yen o maintenant. Mais Mali Niger. Mais Mali, Mali Côte d'Ivoire. Mais Mali Niger, mais Niger, Niger ka posture fɔ bi, ala ye quand Boubèye ka décès wagati, c'est que le président nigérien a dit jamana ɲɛmɔgɔ ni minnu b'a fɔ k'u tɛ kuma jamana ɲɛmɔgɔ tɔmɔ, i ko opinion, ne bɛ kuma i ma dɛ. Si tu parles de mon pays, je parle de toi. N'i y'o fɔ, ale ye mun fɔ an ka jamana ma Boubèye ka décès la? Est-ce que un président sérieux, i bɛ nin fɔ i jamana ɲɔgɔn ma? Ayiwa, a dalu ayiwa, t'i bolo. Mamadou Kane. Voilà. Bon, Semaine nationale de la réconciliation. La semaine nationale, Issa, Issa, l'idée elle est bonne. L'idée elle est bonne. Sauf que je suis pas, je rejoins pas Kourechi et Youssouf sur un point. Issa, on est dans un contexte, une crise profonde depuis 2012 an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ. Je crois qu'il y a une commission vérité, justice, justice et réconciliation qui a été mise en place. CVJR. CVJR depuis plusieurs années. Olu bɛ ka baara kɛ gɛlɛya kɔnɔna la. A bɛ mɔgɔw réconciliation, je dis c'est une bonne idée, mais nin wagati de don wa? Au moment où u taara ne ka famille la, ka n ka baganw bɛɛ ta, k'an muso ni denw ni n ka denbaya Donc bɛɛ faga. réconciliation après vérité, justice. Mais an bɛ réconcilier mun de kan nin? Tiɲɛ tɛ fɔ ɲɔgɔn ye fɔlɔ wa? C'est clair. O tuma mɔgɔw ma tɔɲɔ jamana in kɔnɔ wa? An bɛ an bɛ taa an tɛgɛ ouais, an ka yafa ɲɔgɔn ma, a banna, a banna. Non, Issa, c'est pas comme ça. Il a dit cette semaine là, ils l'ont institué, c'est bien, mais dans le contexte actuel, nin man ka daminɛ sisan. Baara ɲɛbila, baara dɔw de kun kan ka kɛ fɔlɔ. Je crois que olu baara bɛ sen na. Il y a le temps, il y a le temps de la vérité, il y a le temps de la justice, après la réconciliation vient. C'est pas pour rien que Nelson Mandela ye nin idée sɔrɔ. An y'a a copier coller ka n'a bila an yɛrɛ fɛ yan nɔ, an tɛ selen bɛ k'a appliquer. On l'a dit, 200 millions de francs CFA, on se retrouve, activités socio-culturelles, éducatives, artistiques, c'est bien, mais ça nous amène nulle part. Avec qui on doit se réconcilier véritablement? Ne ye dialogue kuma fɔ, Amadou Koufa a yɔrɔ dɔɔnin tɛ yan, Iyad Ag Ghali yɔrɔ dɔɔnin tɛ yan. Olu de tɛ ka mɔgɔw faga bi. Donc n'olu t'a la, réconciliation? Mais an bɛ mun réconciliation? Fagali bɛna jɔ de ya? Mais Isa, mɔgɔ minnu, n y'a fɔ, mɔgɔ minnu tɔɲɔna, est ce que olu ka hakɛw dir'u ma? Est ce que Kulusi bɛ justice ko kuma? Est ce que justice y'a ka baara kɛ? An bɛ réconcilier mun de kan? Tiɲɛ yɛrɛ, an bɛ réconcilier fɛn jumɛn de kan? N'i y'a ye ni mɔgɔ bɛ sigi, a bɛ bɛn, tiɲɛ dɔ de fɔra fɔlɔ. Wa jotigi ka jo fɔra ye, jalakatigi ka jalaki fɔra ye, o de ye tiɲɛ ye. An bɛ réconcilier mun kan? Ayiwa. Ils ont juste moi, je sais pas, u kɔni ye idée sɔrɔ, idée ɲuman don, mais le timing, c'est pas le moment. An ka baara, baara dɔw kan ka kɛ fɔlɔ sɔnni an ka se nin phase ma. Ayiwa, an bɛ foliba di ka taa Bamusa Sisoko Jokolojɔ, an b'i fo, Aba n'a ka denbaya k'aw fo, dibiteri Titanic mɔgɔw, Lasine Jara ani Baba Kulubali, an b'aw fo, Mohamed Karan bɛ ka bɔ Orange la, an b'i fo, Alimami Sangata yan fo ORTM na, Brema Fofana, Vincent Kone, ninnu bɛɛ lajɛlen ye polisiw ye, Kasim Tarawele kɔrɔ, an bɛ i fo.